Burkina kaw ka kunnafoni ladili soba olu y'a yira sa k'a fɔ min ye Faransikɛw ka télévision be n'o ye TV5 Monde ye ko k'ale ka jaw tɛmɛni jɔw fɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye télévision so in ye majɛw yera a ka baara la n'a ka kunnafoni n'a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ka baaraw kɛcogo la. Mauritanienkaw fɛ yen wasaden 2 olu kɔni bilara ka taa kaso la san 4 ko sabula jamanakuntigiw y'a nɛni ka kun ye fusamantiya ale ni siya woloma baara k'o ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma. Kunnafonidi gafew olu y'o kuma fɔ ka bɔ Mauritanienkaw fɛ yen. Sudankaw ka gouvernement y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ jalakili ta ka ɲɛsin Éthiopie ma sabula min ye mugukisɛ dɔ ye n'o ye drone ye o taara k'olu ka dugu fan dɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khartoum ale kɔnɔna na maa caman kɔni ye degun sɔrɔ waleya in na u ka fanga ka kuma lasela n'o ye sɔrɔdasiw ka kuma lasela ye général brigade Asim Awad Abdallah Walahad ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ drone in ye drone S88 ye a yirala k'a fɔ sa ko n'i y'a jateminɛ Émirats Arabes ale kɔni ka drone don min ye mugukisɛ in ye sa a kɔni bɔra yɔrɔ min na sa o ye pankurunjigi kɛnɛ min tɔgɔ ye Bahar Dar ye n'o o bɛ Éthiopikaw olu fɛ yen. RD Congo maa caman wulila k'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye nɔminɛli min fɔra États-Unis kaw fɛ ko o ka sinsin kosɛbɛ sabula maa kofɔlen ko min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaa minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o ye fanga ka tɛ ka tila ye M23 ma u ka a bɔ olu kɔkɔrɔ donni na. Faransikɛw fɛ u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ni ale bɛ maa caman furakɛ bana caman furakɛ si bɛ san 60 ani kɔ la k'ale kɔni minɛna ka bila kaso la o don ko sabula min ye maa kofɔlen ye k'a ye bingali wale ta ka ɲɛsin maa caman ma kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw bɛ o la Versailles kaso ko u y'a bila o kɔnɔna na. Rusikaw fɛ min ye so belebeleba dɔ kilomɛtiri 600 ani Moscou cɛ u y'a yira sa kɔni ko mugu taara ci o la. Mugu ci in kɛra kunungo min ye maa caman o joginna u ka marabolo ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ dugu in kɔnɔ n'o Cogowasi ye Sergei Antonov ale ye kibaruya in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye. Iran kɛlɛ hukumu kɔnɔna sa min ye Iran sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ k'a fɔ ko olu ye Émirats Arabes kɔni bon k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini sabula k'olu mana waleya min kɛ olu b'u da don o la nka u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min sigilen filɛ sen kan nin ye a y'a to min ye Émirats Arabes ye ale yɛrɛ fana wuli ka jɔ kɛ sa lakana fanfɛla la sa k'o sigi sen kan a ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ ko min ye misili kɔni k'a fɔ ko o bɔra olu fɛ ka taa se Émirats ma k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini. Kɛnɛya ko ta sanfɛla la sa an b'a yira o la k'a fɔ ko kunungo min ye kɛnɛya maaw ye n'o ye Diɲɛsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la tɔnba ye kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na banakisɛ dɔ bɛ sa k'a kɔni yera bato dɔ kɔnɔna bato min n'o bɛ Cap-Vert kaw fɛ n'a dulonnen ye hali bi maa caman ko fatura bato in ale kɔnɔna ka sababu kɛ bana cɛjugu ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ sa bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na yan'a ka cari ka taga kɛrɛnkɛrɛnna Anglɛkaw olu fɛ yen. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ npogotigi minnu bɛ yen n'olu si ma san 20 sɔrɔ FIFA tɔgɔlandolati min kan ka sigi sen kan mai kalo tile 4 o la lakodɔnni farikolo ɲɛnajɛ lakodɔnni fɛn min bɛ n'a fɔ ma ko mascoti u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni dangɛnɛmana ko yira bɛɛ la min y'u ka seko ni dɔnko n'o ye isilama ye ko a bɛ tali ko la musolakaw jɔyɔrɔ o sinsin na kosɛbɛ. An fana fɛ yan min ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye bras de fer maaw ye olu kun taara taama min senfɛ kunungo u sigilen ka na sa u kunbɛnna minisiri fɛ n'o o ye Abdul Kasim Fɔnba ye.